Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Amunu sɔgɔma jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila aw ka dɔnnibaru kɛnɛ kana na bi dɔnnibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma waasa an facɛnw kana tunu an na an ka jamana maa ɲɛmaw u ye kɛnɛ belebeleba kɔni dayɛlɛ CCB kɔnɔna na waasa ka se ka o kɛ taasibila ye facɛnw olu bɛ se ka tanga cogoya min na an ka yɛrɛma hɔrɔnw bɛ sigi an ma cogoya min na an bɛna kuma o kan bi dɔnnibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ yirimajɔkaw olu kɔni ye jibondow sɔrɔ waasa ka se ka u ka jiko gɛlɛyaw ban an bɛna kuma o fana kan bi dɔnnibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnnibaru kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala y'aw bisimila ko kura dɔnnibaru kɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka ɲɔgɔn ye soba ni o ye CCB ye an ka jamana laadalatigiw ka fara jamana marabaaw kan u bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn alamisa juin kalo tile 18 san 2026 min kɛnɛ kana na an ka jamana laadalafɛnw tangali o don ɲɛnamayali baaraw kɔni kurunbɔ karili kɛra min kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo ni o ye général de division Ablaye Maiga ye a kɛnɛ kana na gouvernement maa caman kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ni o ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ bɛn ni kelenya ani koto ɲɔgɔn tala ma ni o ye général de corps d'armée Ismail Wage ye ka taa se an ka jamana seko ani dɔnko minisiri ma Mamu Dafe ani maa wɛrɛ caman bɛɛ lajɛlen kɔni nana babuse min tara o ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye an ka jamana danbe kɔlɔsibaw olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye waasa an facɛnw bɛ se ka tanga cogoya min na ni baara in a na to senna k'a daminɛ min ye juin kalo tile 18 ka taa bila a tile 19 na min kɔni kɛnɛ kana na maaw bɛna ka hakilina falifalenw kɛ waasa taasira dɔw ka se ka ta min bɛ kɛ sababuya ye an ka kɔrɔlenw o kana tunu an na cogoya si la. Yirimajɔkaw olu kɔni ye jibondo 2 sɔrɔ min bɛna kɛ sababuya ye ka u ka jiko gɛlɛyaw kɔni ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ ni o bɛ wele ko CEMA 1 ani CEMA 2 fo ka taa se kadɔ buguni kɔni ma su ni tile ninnu maa ninnu kun bɛ gɛlɛya la ka sababuya kɛ jiko gɛlɛya kɔni ye. An ka jamana maa ɲɛma ale ka dɛmɛjɛkulu min sigilen don ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma olu de kɔni wulila ka se ka taa nin baara belebeleba in ka se ka taa o kɔni kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlenw ma waasa gɛlɛya min bɛ u ka jiko ta fan fɛ o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ. Juin kalo tile 17 san 2026 an ka jamana kɔnɔna na kulu min bɛ ni ale kɔni bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin tungana taalaw kɔni ma n'an ko ma ko OIM olu ye dɛmɛba kɔni ta ka ɲɛsin Tɔnbukutu marabolo maaw kɔni mɔ maa minnu ni u bɔra tunga na waasa u sigicogo bɛ se ka ɲɛ jamana in kɔnɔ cogoya min na o baara a kɔni kuncɛra Tɔnbukutukaw kɔni fɛ yen nɔ maa 50 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ye dɛmɛ in kɔni sɔrɔ o maa 50 in na 25 olu kɔni ye bagan mara dɛmɛ sɔrɔ 25 dɔ in olu ta kɔni kɛra sɛnɛ ale ye dɛmɛ kɔni ye ni baara ninnu kɛ kun ye mun ye ka se ka ni maa ninnu ka sɔrɔda kɔni dayɛlɛ u ye min bɛ kɛ sababuya ye maafɛ maaya u bɛ se ka bɔ o la cogoya min na ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra min ye Gundam cercle dire Gurumarus ani Tɔnbukutu cercle kɔni kɔnɔna na u bɔra jamana minnu na ni o ye Algérie ani Libye ye u dɛmɛna OIM kɔni fɛ waasa u bɛ se ka faso Maliba lasɔrɔ cogoya min na u kɔni ni Union européenne u y'u tɛgɛ kɔni di ɲɔgɔn ma ka se ka nin dɛmɛ in ta ka nin maa ninnu sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka musakaw kɔni sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka u ka baaraw sigi sen kan. Lakana tɛ fusamantiya ye lakana ye buna adamaden ka hakɛ de ye don o don musow cɛ ani denmisɛnnin cɛsirilenw bɛ yen olu kɔni b'a la ka jagoya ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ka sababuya kɛ gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu ye o maa kelenkelenna fɛn o fɛn bɛ bɔ a ka jamana na u bɛ na k'u ka bololafɛnw de kɔni to yen nɔ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa cɛsirilenw ye maaw don minnu kɔni jigiya kɔni bɛ nɛɛma ka fɛn min ye ni maa kelen ni o kɔni jagoyara ka bɔ a ka denbaya kɔni kɔnɔna na ka na lakana ɲini jama bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ k'a tigilama tanga k'a kɔkɔrɔma don ni k'a danbe lafasa maa si man tɛ k'i kɔ a disi da min ye ka bɔ i ka jamana na ka taa jamana wɛrɛ la gɛlɛya minnu bɛ yen i kelen man tɛ k'i kɔ a disi da a la i kan ka dɛmɛ maaw kɔni fɛ o de la nin don min ni ale kɛrɛnkɛrɛnna k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu jagoyara k'a bɔ u ka jamanaw la k'a sababuya kɛ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu ye n'an k'u ma ko réfugiés o don kɔni hukumu kɔnɔ min ye an bɛɛ lajɛlen
an bɛ dɛmɛ ani tasibila an b'o kɔni kɛ ni maaw ye ni maa minnu ni u kɔni bolila ka bɔ u ka jamanaw la waasa kana lakana kɔni ɲini fɛn min ye an bɛɛ ka jɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka ni maa ninnu dɛmɛ u ka balo lakana ani u ka danbe kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛ don sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la diɲɛ tɔba ONU olu kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ min ye gɛrɛntɛjugu ani tɔɔrɔjugu k'o kɔni farati bɛ jamana in kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ wele ko Kordofan fɛn min ye ko maa ba yirika de bɛ minnu ye jamanaden kan nabilalenw ye k'olu ka ɲɛnɛmayaw bɛ farati la maa 14 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ kɛlɛ ye. An bɛ taa Gaza ale kibaruyaw la bunahadamadenya dɛmɛ cakɛda minnu bɛ u fɛ yen nɔ u kɔni ye a jira k'a fɔ ko bunahadamadenya dɛmɛ ka doni gɛlɛyalen don Gaza ale kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ min ye u kɛn bɛ ka zole kɔni da maaw ɲɛ fɛn min ye jiko gɛlɛya ka taa se furantanya ani jamanadenw kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye. Diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw u ye lasɔmili kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko kɔngɔ ani minɔgɔ ko a farati kɔni kundalen don jamana caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ minnu kalayan bɛ ka sababuya kɛ basigibaliya ye o yɔrɔw la min ye Sudan du Sud, Yemen, Somali, Gaza ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a la o de la u kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni wulikajɔ ma kɛ teliya la ni ka nin maa ninnu dɛmɛ k'u ka ɲɛnamaya bɛ farati la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a y'aw sogolen to an ka fiɲɛ sira la 96.0 fiɲɛ suru ni Alahu taala sɔnna ma a bɛna an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a n'an ka bɔlɔlɔ siraw bi taa in lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.